Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي من دو وي أوديتي أو من سولينو شريف لا تي في لا وغاتي بلا جلنا بي أغا واجولي كيني أمبي بماكو داودا بغو كلام بلومي نالي بيويلي جنة الفردوس علي مالماتو نو دي سيدان باركي كاني أنيغا فرا أغا كالاندوني داودا بغو ko bela jelinka bela jelen farla nyonga ka mauludu kene belebele sigi la dala santo la iba fo ube kene sigi chugoya mina o hukumu konnala bare bela jelen kera novembre kalo samba fla ani muganduru konnala bamako dauda bugu wajulin kene ka anga karamo ba chama tumeno ani anga maba wero chama bara nunu nundula ni kurane kalani min kera ambalmamso fe mi sorolola anga je anga nyamado fe bismillahi minash shaitanir rajim نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنا لعلى أجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم مفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدينوا فيدينوا ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بالنميم مناع للخير معتد حسيم عتل بعد ذلك زنيم من زمال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين دبوك نغرو فيو فوما مالماتو بافو نوري سيدا تتاتي باري كاني ولدونا دمبغا أمبغي بغو كالام بغا مغسوكلا ميك بغتغلو جنغا بكاري ونا جاجاجالا مسوكلا ميك بغتغلو جنغا بكاري ونا من جبودونا مسوكلا ميك بغتغلو جنغا بكمشي سيرا Assalamu alaikum wa rahmatullahi. O temelen ko fe ka boy folikan tannika ani bilasiralikan caman kɛra an ka maaba welelon fɛ fɛn min sɔrɔlo la an ka jɛ an ka ɲamadɔlu fɛ min sharri shaitani lainir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim tasliman kaseera alhamdulillah rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin ame Allahu ta'ala fu k'Allahu ta'ala waleɲumandɔn k'Allahu ta'ala barikada ala min sɔnna bi wulada in na k'an sigi ni kɛnɛ nɔrɔmaba in kan k'an sigi ni kɛnɛ barikamaba in kan an bɛ ala fo ka waleɲumandɔn k'a barikada o kɔfɛ an bɛ sɔli danfɛnw la sɔn kayirama kan n'o de ye Muhammadu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam cɛ kelen min kanu kama ala ye diɲɛ ni lahara da an bɛ sɔli baminata ka baju ni Abdulayi ka ɲɔgɔnye bali kan ala ka an to ye a lahɔrɔma kama ala k'an mago to kira kanu kama alhamdulillahi rabbil alamin bi wulada in na an bɛ kɛnɛba kan an bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a ɲɛnamaya n'o de ye ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ sababu ye n'o de ye kira Muhammadu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ale ka bangeni nisɔndiya ɲaɲali kɛnɛ an bɛ o ka wulada in na ni Allahu ta'ala ka jɛ ye an ka seyidaba n'o de ye malimatu barike kanɛ lagare ye ka fara a kalandenw n'a ka kanubaw ani jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mawuludu kɛnɛba min sigi kira Muhammadu Mustafa tɔgɔ la ni Allahu ta'ala ka jɛ ye salo an ye ala deli k'ala ka ɲinanta jira an na ala sɔnna ka ɲinanta jira an bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ a ma basi foyi k'an na an bɛ ala fo ka waleɲumandɔn fo ni silamɛya ta folikan ye maa o maa y'i sogo doni ka se nin kɛnɛ kan a bɛ duwawu k'a bɛɛ lajɛlen ye
ala ka hɛrɛ ala ka kana bɛɛ jere hɛrɛ a bɔ kɔrɔ ni kilebe ala ma dira nu ma a bɔ kɛnkɛn ni bani ala ma dira nu ma a bɔ san do foro cɛla ala ma dira nu ma a bɔ dibi kɔnɔ ala ma dira nu ma a bɔ kɛnɛ kan ala ma dira nu ma an ka jamana ala k'a kolo tuma an ka jamana ala k'a kolo tuma an ka jamana ala k'a kolo tuma an sini setigi tɔgɔma ye amazin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye masa min ni ale ye diɲɛ hinɛ labolen tigi ye wa segin masa min ye lahara kankɛlen masaba ye ka nɛmɛ ni kisi ni Mamadu Bashir ka n'o alakira sallallahu alaihi wa sallam ye a n'a ka so dunkew alhamdulillah an ti kuma jɛnya anw ta ye folika ye ka lase an ka malimatu ma an ka bɔ a cɛkɔrɔba ni ala sɔnna insha Allah ta'ala ni minnu ma se ka ɲɛ sigi wɛrɛ la o bɛ ɲɛ an bɛ jɛkulu ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada mɔgɔ mɔgɔ bɔla yɔrɔ yɔrɔ la ka na an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ barikada anw ye Faruku ka geribuw de ye an ye Faruku ka kalandenw de ye Darabugu kɔnɔ yan den bɛ to yan tɔgɔ in bɛ to yan jama in bɛ to yan fini in bɛ to yan don min na bɛ taa n da o k'a sɔrɔ dalu b'an bolo sabula ala b'a fɔ yen alikuranɛba kɔnɔ a ko ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ko ni ala ma foyi ɲini aw fɛ dɛ ala siranya kɔfɛ ma foyi ɲini aw fɛ aw kana sɔn ka taa da kaburu kɔnɔ fo ka sɔrɔ a ye silamɛ ye wa maa fan tɛ kɛ silamɛ fana ye fɛn o fɛn dalu fana y'i bolo bon ni mawludu min an bɛ ka kɛ ni fɛn dalu de y'an bolo jɔ don o la an baw an b'a fɔ a ɲɛna aw kana saliya a bɛ ka baara min kɛ dugukolo in sanfɛ ala ko la aw kana saliya kɛrɛnkɛrɛn an baw n'i y'a ye diinɛ in sera yan bi a sababu ye an baw de n'o bɔ i la an karamɔgɔ ani an fa ani an Mali silamɛw dajuru samabaga n'o ye Ased Ismail Seru Madani Haidara ye Ased Ismail Seru Madani Haidara ale de ka baarakɛden de ye aw ye an ka tɔnba min sigila Mali kɔnɔ n'o ye Jamiyatu Diini Nasiihatu lil Waa'izina fi Mali Ased Ismail Seru Madani Haidara kuma min na an taara tɔn ni kibaruya d'a kan a ye an bonya ka an karama n'an jɔra yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɔ o kɛnɛ kɔnɔ k'a barika da a ye anw dɛmɛ a ma da daga kuma ma a ye miliyɔn 1 de di an ma a kɛra an ka tɔn mɔgɔw caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ malimatu yɛrɛ ye wari dila ka na di malimatu ma a don donc n'an taara kɛnɛ kɔnɔ ka an bɛ karamɔgɔ ka foli kɛ vraiment an bɛ karamɔgɔ kɔ bi an b'a kɔ sini an t'a kɔ dɔ wɛrɛ la ala ka diinɛ dɛmɛni a ma fɛn fɔ ala ka diinɛ la k'a daminɛ kunun ka na bi la a ma fila fɔ mɔgɔ ye ala ka sanu ɲuman ye ala ka jamana ɲɛma jɔ n bɛ fɔlɔ ka foli lase nabaga bɛɛ ma ani sori n'a furumuso ka foli kɛ ka don kalanbulon kɔnɔna la vraiment n bɛ dugawu kɛ Darabugu ye n bɛ dugawu kɛ Darabugu kalanbulon bɛɛ ye ala ka nin kɛ Darabugu sababu ye ka Darabugu basigi ka jamana basigi faama minnu b'an kunna bi ala k'u kisi k'u tanga bi vraiment ala ka an bɛɛ sawaba ma o la hukumu kɔnɔna na n jɔlen bɛ kɛnɛ barikama min kan n bɛ ala tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barikada ka salatu caya belebele kan Muhammadun bun Abdillahi sallallahu alaihi wa sallama kan a n'a somɔgɔw kan n'o ye ahali beyitiw ye a n'a ka sahaba ɲumanw kan mɔgɔ o mɔgɔ n'o tugura nabi ɲuman sanuma in kɔ ni ɲumanya ye fo ka taa se alikiyama jɔn dɔ ma ya rabbal alamina ala k'a n'aw kunnadiya k'a n'aw fara o jamakulu sanuma in kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ n bɛ kuma tɔn min tɔgɔ la n'o de ye Jamiyatu Diini Nasiihatu lil Waa'izin fi Mali o tɔgɔ la n'o ye Mali wajulukɛlaw ka tɔn o tɔgɔ la o la o hukumu kɔnɔna la dakuruba 2 min bɛ n bolo k'a lase o la n b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim tuguni ka sitanɛ gɛn ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ ala ka an bɛɛ sawaba ma an ka président ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Basegu Mariko Buguni Dangele an bɛ kuma ale tɔgɔ la ka kuma tɔn tɔgɔ la tɔn maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim an balima silamɛw aw bɛɛ n'u la an tilenna yɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan an tɛ se ka kuma janya kɛnɛ in kan parce que nisɔndiya ka bon kojugu ni mɔgɔ min ye ni fini jɛman ninnu sigilen ye biri bɛ jigin alijinɛ dɔrɔn de la n bɛ dugawu kɛ barikekani n'a cɛ ye mɔgɔ kan ka exemple ta u kan donc masa min ye ɲinɛ mawuludu yira na ala ka san caman yira na ala ka sijan ni kɛnɛya di ala ka nin kɛnɛ caman yira an yɛrɛ la
assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nuti ta kene be kane amba Aisha Sangare abe kene kanya na bade Musa amba fu yebuku bismillah bo yande do do buye alhamdulillah min kene nga ambe tasibla ke kanyesi ambama no de baje ne ba dambele mbarke kane abora bile do de la aba ale de tumesigi on kerefe ni keneka anongo mane do amba nyini setigi ala fe ala ka hinala ala ka yafa kama namore ala ka la jarabi do e ansoro islamewe amage no de amba muso fanay Khadijatu Samake Dawda Buguya amba nyini setigi ala fe ala ka hinala ala ka yafa kama so bay fatura accident de se ni ala ka latige ala ka yafa ma namore Worokeatu tarawele ka bo senu salo belebele ilabe ka masiri karamago biya doni mo biya ko ni fatura kito jamakulu munasini kiyama keneka ino jamakulu de be wulish ni musenya labe ka do mobli kono ka bina barke kaneka mauludu ke rola ala ya ka kalfa minala ameta siblage ka safa nama namara hanga zigiri waraba no de zigiri safiye amba nyini setigi ala fe ni kene bonya na horoma ala ka hinu be ala ka yafa goma ala mu nyina ngira na ala ka sawere jira ala hamina ngobe maum na ala ka bedla ni mauludu bonya na horoma jamana ala ka sumaya ni mauludu bonya na horoma salira rasulullah ahimina shaytana rajim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala muhammad wa sallimu bade al sabam ba fula samaka fulkanye no assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ambi ala fo kala kira fo ambi kene kambi ambi ala kanu kira kanu kene deka yalla hu ya rabbi wati jamaka ta ambi kuma surunya banyi ala fa ko min sangi ce na muso munu sira ala ka bele gen sarani here anga liman bando alman bajaga yalla hu ya rabbi ala ka nyamana kala mo bo arabi kene ka aga nyamuna so rukulu bali dantani barkera yalla hu ya rabbi ala ka to nyamboro sigira ya we dara bugu sigi jadwana an kala to dara kinjai biya bindu kunda biya malimati to biya neki bi doto bi do gasira yalla hu ya rabbi ala ka sigin kere ala ka siga here kene ka samere ala ka sabi kan jere mo amuri jere ko ka ni forme gema to ka na kene wasa ala ka bela jele wasa ala ka nisi bana juku toroma ka nisi gere toroma amusa ka bi ala bola ala ko ala ka dembar kalen dawma ala ka fem bona mi ka fsani an yerawye fam ya de ka kwene wati chugo ya kama la avana be wajibi akanga dakuru ya kele foli ke ambakete Dawda Bugu neni dugutigi de sigile fle ñon kerefe nala sona dugutigi bay asraba ala bolo ala ka nasara almami kumana ya almami chama fana bi amunu makuma wallahi ne ce anga president kumana ya minye wajul kelaw ñemogoy buguni dangale ko asraba ala bolo ala ka nasara anga president fana bi ya abiya groupement togola no groupement jeunesse jalo naka délégation bebia ala ka nasara groupement makoro fana tiens ko cebo sigile fle jawara anfa Cheikhna Jawara ala ka nasara ma fa ko ni ce nala sona arani délégation banana ne ce community togola nyama koro togola aho kana molmatu ka juru sara wallahi mo ma ben ngene ngono ne ka yela ajuru dona ka dogoda ka dogo juru sara la de ka cha wallahi molmatu ka juru be munun gana ne ce male ika wajuli mena chumal matuka chugo aha akala shuye akala kleye anaka sori lezina amanu blanye fike keneka malotu wajibi amina kana o foli kila ngo barka dake ila kana indemfa ana demba kufo ni wo wala yumando malotu ini che ire nga sana ngi fo ami sori de fo folo lezina kulubali ni nana ya sogoma da fe kana barakala usoro e bi ngali ka ko kulubali e join ala de organisation nyemogo ye ala de barakala nyemogo ye ala kale ka gloki bo ka dan nga chesiri barakama wallahi ala ka nasara kulubali ala tininga beye ay kulubali e ka ala fo ka ala wali mando ni mo tu soro lié kulubali famille ni furmuso soro na kala ba moye mimi bolo ni sale ne do male subhanahu wa ta'ala tanuka barkada alam yesetigi alam korota tigi alam boya tigi
أما يرد على كالفلا أتاك جنة كالفتيا جنة وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كسرني أنما كروفة كسرني أنكرمغو أنا بريزان فضيلة الشيخ أحمد التيجان جلو كفر أنكرمغو أنا الإمام حسن جلو ibaroni bargon fara amangante bo olu be keguya kɛ an minnu ma kalan an minnu tɛ fɛn dɔn u bɛ to k'a fɔ anw de ka kuma parce que bargon lankolon ni mankan ka ca komi olu bɛ yan ka ban ni jifilen da bɛ na jɛngɛ a dɔ la u b'a minɛ inshallah ala kana da jɛngɛ an bolo k'an ka cɛkɔrɔba fo الهاج شيخنا جاورا سنبال نينبالي شرف عثمان مدان حيدر كبر دروا كا جاورا ديكو نيدمي فرابا بولو كودي فرابا بولو enfin الهاج سوري الذين امنوا قلوبالي aka foli na ka wale mandona ka barka da biya ka fara groupement jeunesse commune 5 présent anga imam bajagaw anga ni mo groupement jeunesse commune 5 wallahi ani karamogo doni ba fen be yan ame duguma o be ka serani na ambo fe male ma toto kumala ai wallahi ma toto kumala male jin wala nyuma ndone jin barka dadi wani kenen yere sigi kun were foi tala ka fo ala makini che ini barka muna iyan garzige ke nabi nyuma la gurubnay muhammadu ahmad al-bashir sallallahu alaihi wa sallam ala yan garzige kai o ja ala kira ire fana jabi kene kai biya dafara kosobe dafara shirifuddin eba e ko shirifuddin do ay an ga chogorobaw ya fanye wallahi ko hayni imana dandan fene no kima kai shirifuye kana yela dandan fene ngantune an karamogo nan fa Sayyid Sharif Usman Madad Haidara kosobe abe kene gayo Abdul Hamid Keshki demsen mi amam bu ay rebolo ayada lente abere benunu na yere Abdul Hamid Keshki Haidara ubunya be korofola foli belebele ko di ambama ananga balmatu Haja Sayyida Barke Kane Programa Kane de Ikane Bozo binu de adola peut-être anaga kalando men ñogon fe dumo do iba soro luti chaman do ala parce que nini ma dorugoro ñogon ko sobe adola ita valeur do Mamatu Barke Kane aga groupement jeunesse commune 5 mawu ñina ko Barke Kane join ay jël foronto ñininga ko barke kané join abado wallahi amé chamando ni muso bayna ni war boko nana groupement jeunesse commune sengono ma folo munum bu bolo do u jufa la ka war boka di o belebele do anga tona barke kané ma kané de ozo binu de kané wari nu monasine de la jarabi ko do tun yan soro ako nana ako ko beki sembola ale kelemba musaga pebo akira ala nyana ya rabbi alaka nasara amin li aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u ilahi ya mustafa ilahi haidara ilahi tawbata ambade mo ami tangani ala fe ka bo anjugo toromani aw jugo no de sitana yi ala mi sitana ka jugo ya fo anyi ka fo bangini mbe manyini ala fe ala ka do ani sitana che akay janjuru wala ka ngi shiga bwama ko ba man zizina Allah subhanahu wa ta'ala ala mi ko damna bar la ba ko be sigama ambe ala tanu ka barkada ke sola ke kirabba min togola ni anga horani ngene bayinga bi ambi nemeni kishi chama nyini ala fa ko jidi ala kiraka sigi ko femi no e mauludu e madi unana ka ala barkada bayi amanga nyine mauludu ko o kuma akena labe mbaw
n'o ye Sori Kulubali a n'a furumuso Bariki Kane ka fara Jannatul Firdawsi kalanden bɛɛ kan an b'u fo k'u barikada ka laban k'an ka misiri dingow fo n'o y'an ka imamba ye Elhaji Bajaka an b'a fɔ k'a barikada ka sigida bɛɛ lajɛlen fo maa maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan Ala kɛra sababu la yarabi Ala k'a k'an ma dalilu ye ni ka alijinɛ nɔgɔya ne ni aw ma komi o y'a ɲini a b'an kɛnɛ kuma kuntala janya o la an b'aw fo ka bɔ kuma na k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka malimatu n'o de ye Seydi Bariki Kane ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan ale min yɛrɛ ye kalanbulon ye malimatu ye a ye fɛn min sɔrɔ a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an k'olu siriya ɲɔgɔn fɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa sahabihi wa salim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa salawatu lillahi wa salamuhu ala Rasulillahil Amin. Wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yu'aykum bi tahiyatul Islam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubaraka fihi. Ame ala tanu ka ala ame etanu emi yaw ke ala kira manton ye wallahi manton chaman temena oluma kira manton ya soro ni ala ya an garjega do Mustafa manton ya la ame ala de fo ka ala subhanahu wa ta'ala barikada kanu de keleme kani jama bela jele nyeda fa ala kira jarabi de be awna amba fena an fawye amba fena an bawye ama feni bela jelenye katema anyereba kunka parce que Mustafa ale de jenatique yɛrɛ solution ye nabiyu shamargati nabi ɲuman ka goromine Mustafa ni ma dola ne kame tanu darapotigi de ma ala kira de ko alayhi salatu wassalam ako liwahul hamdi biyadihi ako tanu darapo o bene Muhammadu de bolo yomal kamati jodo ako wala fakra ako ngako wasote ni ala sona ka an garjega do o mantoya de la wajaba shukuru alaina barkada kera an ka wajibiye ala yɛrɛ de y'o fɔ ako ushkuruni wala takfuru bi ayne barkada aw kana kene ma fitiri wale ala yɛrɛ ye mawludu kɛ n'aw ma mawludu kɛ ala ba aw ɲininka aw sigilen bɛ ka malimatu ka kuma min kɔnɔ madala n'aw bɛ n'o sɔrɔ bi dɛ parce que kene nɔrɔyalen ba de bɛ bi ala a t'aw cɔ fɔlɔ yani n ka tɛmɛ ne ka fori bila ne ni kanubaga ma ani ne ni diyaɲɛ ma sori lezina amanu wa amilu soliya wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri male azawji wal qalbi ji wal qalbi wa ruhu allati bayna janmin ala ni ne ni juru sigile Monsieur Kulubali ne bolo ben koye ne den fa ne bolo ben koye ne fa ne lamo ne ba ne lamo ne fa kadine ne ba kadine ne fa ko almamine ala ka kalfa ya soro ka ten turule le to misiri ko ni mogo ye aka lagare de ne mais asona ka jenema kane tagadi Kulubali ka ma ko ngatu tubi ku do dine na kana Kulubali di ko babura badia wala wala bajene badia wala wala basala dia wala wala adama de tele kena kamore wala wala islamé muso ay Monsieur Kulubali fone wajulu kela che na ma ke islamé barado de ani ne be faji ke Monsieur Kulubali fonctionnaire de do abe bureau de kono directeur kuturu de fla aw kono mais on ne be tagani no fe vajo vajira ate nyene maka do ke Monsieur Kulubali wa sijani kene ali labango nyuma ala ka di anama ne Monsieur Kulubali fo anga almam be kene ka imam Bajaka nga fori be anga almam kono na jele anga almam be kene ka tere ka nga fori ba aye anga dugutigi kono na jele me kene ka ayere de sigire me kene ka no e arama sangare
ne wolofa bɛ kɛnɛ kan n'o ye Jawara ye ani n kanuba ni n diyaɲɛba n ka foli belebeleba bɛ Jawara ye ne ye Jawara fo an ka groupement a ɲɛmɔgɔba nɔrɔtigi cɛ min bɛ siran Ala ye n'a bɛ maloya Ala ma Cheikh Umar Tijani Diallo ayi bɛɛ bɛ k'i tɔgɔma ye n'o bɔra yen fɛ anw yɛrɛ ka groupement o ɲɛmɔgɔba n'o ye denmisɛnnin nɔrɔtigi ye Hamidu Diallo n ka foli b'a ye ne y'o foli kɛ an ka wajulukɛlaw u kelen de bɛ ka kɛnɛ fa wajulukɛla nɔrɔmaw minnu nana ne dɛmɛ u ka président bɛ kɛnɛ kan n'o ye an ka président kɔnɔna jɛlen n'o ye Baseku Mariko ye n ka foli bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Jalaturufinilaw si mɔgɔw ka aw fo aw minnu ye dɔrɔmɛ mara ka nin ko in sigi sen kan ayiwa muso minnu bɛ ne dɛmɛ Dawudabugu kɔnɔ n diyaɲɛmɔgɔw kalanbulontigiw camanba de bi yan Arakina ka kalanbulon b'aw fo Bilikuta n'a ka kalanbulon b'aw fo Batoma Konate n'a ka kalanbulon b'aw fo ka fara ne yɛrɛ dɛmɛbagaw kan k'an ka parrain fo ne tɛ nin parrain dɔn dɛ muso min filɛ a kun n'o y'a ka furumuso ye o de tun bɛ ne ka kalanbulon kɔnɔ ne ka kalanbulon denmisɛnnin de y'o ye n'o tɛ ne ye parrain jɔya sisan ne t'a dɔn mais ne ye parrainya di Kadijatu de ma parce que ale de ye ne ka kalanden ye n bɛ n ka marraine fo n'o ye Ana Ture ye Ana Ture min kɛ nin baara la a kɛra Ala ɲɛna n'a ka jamaw Bakaribugukaw k'aw fo ka Senukaw fo n ka kalanbulon bɛ yɔrɔ o la k'aw fo aw b'a dɔn Ala ye ko dɔ de k'an ye kɛnɛ kan n'an m'a jɔ ka kuma Dawudabugukaw a bɛ kɛ baara ye an bɛ se ka kule ko Achɛdi Sherif Usmani Marani Ayidara wa an bɛ se ka kule ko Amadu Tijani wa ko Kinibolo wa Ayidara wa nɔrɔtigi min bɛ nɔrɔtigi bɛɛ ɲɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka Ala deli nɔrɔtigi min na ko n'a ka sigi kɛnɛ kan denmisɛnnin min siranna Ala ɲɛ k'a to denmisɛnniya la Alahimamu Kesike Ayidara fɛn min anw ka alijinɛ kɔnɔ don latigɛra Kesike Ala ye de anw laja latigɛ kɔnɔna na e kana bi anw ka kɛnɛ kan anw tɔ tɛ Ala bolo a y'a jɔ an ka micro di Kesike ma a ka se ka kuma mɔgɔw k'a dɔn wallahi an bɛ yafa yɛrɛ de deli mɔgɔw fɛ a k'a to ko Kesike ka kuma wallahi ni Ayidara ka duwawu jaabi de sigilen a kɔrɔ Ayidara ka kɔnɔnajɛya sara de filɛ aw kɔrɔ Kesike wallahi Ayidara yɛrɛ de filɛ aw kɔrɔ nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko mawuludu kɛlen ye wajibi de an ka Seyidatu bi yan n'o ye an ka sefimuso ye Kadijatu Hayidara an ka foli bɛ bɛɛ ye k'an ka sécuritéw fo n ka sécurité musoman fara cɛmanw kan ka bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Asɛdi Sherif Usmani Madani Hayidara ale denkɛ n'o de ye Sherif Ahmed Keshik Hayidara ale nana dɔ fara kɛnɛ in nɔrɔya kan a ye foli kɛ ani ka duwawu don kɛ fɛn min sɔrɔla a ka folikan ni duwawu don ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ wassalatu wassalam ala rasulina al-karim sayyidina Abul Qasim ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wala alhamdulillah ala folen ko ka ala barkada ka ala wale nyuman do aka wale nyuman bela delena o kofe amme soli aka kira sanuman kan ka soli aka sahaba nyuman kan ka soli aso dingo sanuman kan o kofe ani mɔgɔ tugura o kira in kɔ fo ka taa se waati laban ma ala ka aw ni ne o jamaw la la alhamdulillah nin kɛnɛ in kan an ka maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na Sherif Ahmed Tijani Hayidara ale de kun kan na sigi nin kɛnɛ in kan nka dɔrɔla kama a ma kɛnɛ sɔrɔ o kuma na a ye ne bila ka na nɔ la donc o la ne sigilen do yan ne ka kalan tɛ n ka bonya tɛ bari bonya wɛrɛ do min y'a sɔrɔ sira wɛrɛ kan o kuma na alhamdulillah ni o bonya in de ye ne sigilen do aw ɲɛkɔrɔ bi an nana an faw sɔrɔ yan n'o ye Ustaz Shekina Jawara kɔfɛ ani an karamɔgɔbaw an kɔrɔkɛw ni o ye Shagama Chani an b'a fo ka dugawu k'a ye k'a jalo o kɔfɛ ani an ka karamɔgɔba
Usaye Male ni ne n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la ni ma yɛlɛ dɔrɔn a ma ɲi ale bɛ mɔgɔ dusu suma donc ale ni an ka température bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an n'ale bɛ ɲɔgɔn faamu ka tɛmɛ an fa ka Jawara o tuma na anw tɛ fɛ ale ka micro bila alhamdulillah kuma ɲana Ala k'a n'a sara o tuma na naba bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an bɛ an ka musokɔrɔba fo min ye kɛnɛ in yɛrɛ sigili sababu ye min ye kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛnɛmaya ni o ye Barike Kane ye an b'a fo Ala k'a si janya a ka nin baara in an bɛ Ala deli Ala kana dako problème s'a ma an bɛ Ala deli a si Ala k'a janya bari mɔgɔ min bɛ nin sira kan ni o ye si sɔrɔ an b'a dɔn o ye hinɛ de ye danfɛnw ma bari munna kira tɛ yen bilen nka kira kun nana ci min na kira taalen ni mɔgɔ min ko k'i bɛ kira ka bangeni ɲɛnɛmaya o kɔrɔ kira nana ci min na e fana bɛ ka o ci de dafa alhamdulillah an bɛ Ala deli Ala k'a fanga se an bɛ Ala deli Ala kana dɛsɛ an bɛ Ala deli u ye wulikajɔ min kɛ Ala ka nin diinɛ in kama Ala k'a kɛ bɔda u ye lahara Ala k'a kɛ barika ye ka don u ka duw la Ala k'a kɛ sini kɛnɛya ye k'a di u yɛrɛ ma o kɔfɛ nin kɛnɛ in ani kɛnɛ tɔw tɛ kelen ye nin tɛ fɛti gansan ye k'a fɔ an nana an sigi Ala kira ka bangeli kɛnɛ kan ten ka taa ten la nin kɛnɛ in bonya bɛɛ bɛ nin kɔnɔ yan karama bɛɛ bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ min mako bɛ garisigɛ la i b'i ka garisigɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ni min mako bɛ limaniya la i b'i ka limaniya sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ni min mako bɛ barika la i b'i ka barika sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ wa a kana siga dɛ nin kɛnɛ in ne kan fɛnɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ye min barika bannen don ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ Kulibali don dɛ mɔgɔ min tɛ nin kɛnɛ in sigi ani mɔgɔ min bɛ nin kɛnɛ in sigi aw tɛ se ka kɛ kelen ye hali Ala yɛrɛ bolo Ala kira yɛrɛ bolo aw tɛ kelen ye aw tɛ kelen ye nka mɔgɔ min fana sigilen don nin kɛnɛ in kan Ala kira jogo min bɛ ka fɔ n'o kan ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen la n'o bɛ ka don yan fɛ ka taa bɔ tulo yan fɛ dɔ in fɛ Ala ka danga bɛ e de kan ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan bari e ta tɛ i m'a mɛn ye i y'a mɛn ka tila k'a ye ka tila k'i ban o tuma na an bɛ Ala deli Ala kana an kɛ nin kɛnɛ ninnu sigiba ye ten ka tila ka taa ten ka sɔrɔ an ni kira bolo ma di ɲɔgɔn jogojugu minnu bɛ an na Ala k'an fanga se an k'u kɛlɛ an bɛ Ala deli nin kɛnɛ in ɲɔgɔn na Ala k'a sigili caya nka siga fosi t'a la ni mɔgɔ min ko k'i bɛ taa Kati n'i bɛ taa Kati i bɛ tɛmɛ Kuluba fɛ nka ni e ko e bɛ taa Kati anw ɲɛ b'e la Banaba sira kan e ni Kati tɛ dɛ o tuma na ni mɔgɔ min mago bɛ Ala la i bɛ tugu nin sira in ne nɔfɛ n'i ma nin sira in ta i ni kira tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ i ni Ala yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma na an bɛ nin sira min kan nin de ye Ala sɔrɔ cogo ye wa nin de la ɲɛnamaya kɔnɔna la an bɛ balo hɛrɛ la ka tila ka sa hɛrɛ la e ma kira ci kun bɛɛ ye wa k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan résumé k'a d'i ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o tuma na n'o faamuna dusukun kɔnɔ ka ban o fɔra e min ye ni e y'o faamuya ka ban ko e ka kira cira de mun kosɔn pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya bɛɛ lajɛlen ka se ka hinɛ sɔrɔ an bɛɛ ka balo ɲɔgɔn ka lafiya la si kana don si gasi la o tuma na e ka baara kan ka kɛ jumɛn ye a n'i sɔnna k'i ma ye Ala ye k'i ka ciba ye Muhamadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o tuma na Ala ko k'ale ye kira ci dɔrɔn de kana pour que bɛɛ lajɛlen ka lafiya mais mɔgɔw ka lafiya o tɛ sɔrɔ k'i to mɔgɔ kɔrɔfɔ la dɛ mɔgɔw ka lafiya o tɛ sɔrɔ k'i to mɔgɔw burujali la mɔgɔw ka lafiya o tɛ sɔrɔ k'i to mɔgɔw lebu ɲinini na la mɔgɔw ka lafiya o tɛ sɔrɔ k'i to i cɛw sɔsɔli la o tɛ sɔrɔ k'i to dangadenya la o tɛ sɔrɔ k'i to k'i dogo ka kojugu kɛ ni Ala tɔgɔ ye o tuma na an bɛ Ala deli jogo ɲuman a dafalen
min m'a to ani ala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lafiya kɔnɔ ala ka an fanga se ala k'o di an ma ni ala y'a di an ma ala kana minɛ an na ala k'an bɔsi an ka sitanɛw la ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka dayɛlɛliw kɛ an ye ala k'an sagow bɛɛ lajɛlen di an ma ala k'o k'a ka alaya kama an bɛ dugawu kɛ ka ko in zurunya ya ni ala ka jɛ ye insha Allah bismillahir rahmanir rahim ya Allah ya shawara ya malim ya qari ya sul jalal wal ikram إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم انصرنا وانصرنا وهدنا إلى صراطك المستقيم جميعا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بلا جلين تبنين كوفك أبوي أنكر مغو أستاذ الفاضل الحاج شاكي نجاو wara ale dakurunya fila folike ninga kunche ni duwa dunye femi sorolola angaje anga nyamadaw fe wassalamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amin ambal ma wassalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam kuma janti tuni ngana tiya kafsan ngana yayi on ngana ube keneka ulu ye mifo ama wasadu ulu kan dinge fo Abdul Hamid Kishki akela tomai toman ko ye wajuri kala ngana de ne terike anin bade anin jenyo anin gunno islamiyya kono mali kono ya asiri Sharif Usman Madani Haidara aya toda cheba mina je kono cheba to ye jenabo wamba do anga Kishki atoka bina yelo to safini ala sona anye betasra mina bulu ni ala sona ma ni Kishki mina ke fendo ye an ko fe jeba ko fe ni ala sona na make on yela ame do kai ala ka shida ma ka kede le ma gonyuma de ani ama Usman Sharif Madani Haidara akunan na kanga fudi kerengere ninke ka nyeshi dugutigi uma meruma almami uma wajuri kala bela dilema o ko fe kerengene ne yala ko ka foli la se barke ma Allahu akbar barke ikera horonye ikera slame ikera ladiriye kunin na kongifu foli ko dana ki ba ka denya mina gono halbi ka be ka duwa min ke shuni kle wa kwa duwa kama dabla ka be do fraka kata Allahu akbar jawra barke me mi janere tuni ole isori Ibrahim kanu ka se niveau mina I tie kanu ka ka I tie fe ka tla ka muso dige tie kanu chola ani tie fe chogo waya la jeke na nunu flat sori Ibrahim ni yo laje ka barke laje barke kola yemunye barka meka do salatu Ibrahim ya koman Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid nunuta salatu Ibrahim ya kono ya aywa utobe salatu Ibrahim ya kono donc la mufo ku wala nyando barke ama nyini haram so be kila dige haram so be kila dige chela dona chela batola ken fe chela donc amedo ke ninkere alaka sawre irana atunga danya nga waju jamangere me wati corona ni wati corona antina mo toro tukuni no te wallahi barke e ka kene a vraiment ka kan anyel maya ne Kishki ni taraiba fi fai ko ne ko halbi aka do ke barke Allahu akbar neka mauludu sera nya fon barke nyana ayo wala telefon na ako telefon min fi bolo ni ko yadi ko orange money bala wa ngo orange money bala ayo wali chama digi digi ko ka dia Allahu akbar donc ma fola ka wala nyumando ka barkada ka duwa ke firdausi mo bela jelenye anga jamana alaka ko suma anga jamana alaka basi bubula ka duwa ka alaka shidama ka kene labango imandama mo na ni hamiminge alaka bela jelenga hamidla ama mbulo flajanga ala wele parce que ko ne ka duwa de ke mais andenge ko fonga kuma doni o de mbla kuma la no tan ma be ka duwa direct de ke mais ni ala sonama inshallah ame duwa
دعوه فرقه اللهم يا من أزل الجميلة وستر القبيحة ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يحتك السترة يا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا بسط اليدين برحمة ويا سامي كل نجوى ويا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي ويا عظيم المن ويا مقيل الصلاة ويا مبتدئ من نعمة قبل استياقها يا رباه ويا سيدا ويا مولاي ويا غرتبتا أسألك أن لا تشاوي خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bela jalen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin te k'u ko labɛn b'a jɛkulu dɔw la ani malimatu ale yɛrɛ min ye kalanbulon yɛrɛ ɲɛmaaba ye fɛn min sɔrɔla an ka nin ɲininkali ninnu kɔnɔna la an ka ja an ka ɲɛmada olu fɛ. Sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ mawuludu kɛnɛ de kan i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na o la an tɛna kuma k'a fɔ mawuludu bɛ bɛn mawuludu tɛ bɛn an tɛmɛna o fazi kan ka ban i n'a fɔ Ala subhanahu wa taala b'a fɔ an ye a ka Kur'ani sanumaba kɔnɔ a ko mɔgɔ minnu tugula Alakira Muhamadu kɔ k'a dɛmɛ k'a kɔfɔ kɔrɔta ko sebaya b'o tigilamɔgɔw ye awɔ an b'a fɔ ko ni kumakan in Ala subhanahu wa taala ye tiɲɛ fɔ wa ni anw dɛmɛ an ka sira choisir la kosɛbɛ jabi fɛn dɔ ka gɛlɛn sini i bɛ taa sɔrɔ o fɛn ka nɔgɔ kojugu Ala sɔnna ka anw sɔn cɛfari belebeleba dɔ la sira in ka jan nka n'i ma ɲɛ sira jan tagama kɔ i jija i ka kɛ cɛfari belebele ye ou soit i ka cɛfari belebeleba dɔ k'i tagama ɲɔgɔn ye Ala y'an sɔn an ka cɛfari la n b'a dɔn dɔ bɛ ni jɔlen to a bɛ ni kabakoya ko cɛfari wa awɔ n balimamuso i ma fili dɛ cɛfari de don musoba min ye cɛfariya jɔyɔrɔ fa ka sɔrɔ a ma bɔ musoya hukumu kɔnɔna na musoba min tɛ siran a tɛ jɔrɔ a kuma si tɛ cɛ heure ni minute ni seconde kɔnɔ i b'a sɔrɔ a pɛrɛnnen don ka Ala jugu ni nafigiw ni kafiriw jatigɛli kama an'u jaabili kama awɔ musoba de don juguya bɛɛ tantera ɲɛngoyaw la ça n'a rien changé bombe atomique labɛnna awɔ galon bombe atomique la kɔni ça n'a rien changé halisa o ma ni musoba in dɔn ne kan bɛ ba Burama Kanɛ ka yɛrɛwoloden de ma ani ba Jɛnɛba Danbele ka fiɲɛ kɛɲɛ jiri sigi kɛra ka den min nali ma kɔnɔ n'a nali kɛra hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma musoba min n'a tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Barika ye la femme qu'il faut à la place qu'il faut l'espoir du monde l'ambassadeur d'Allah Khadimatu Rasulillah El Mourabiyatu Esodika son excellence Madame Sori Lezina Seyda Barke Kanɛ Lagare Barke Kanɛ min ye musomanninw bɔ jugujuguya la k'u bila Alahu Taala ka sira kan Barke Kanɛ min ye cɛw kɛ hinɛbagaci ye u musow yɔrɔ ka musow kɛ cɛ bonyanaw ye n'a ka hikima dɔnni ye ne b'o de fɔ mɔgɔw ye bilahi hali ni Barke Kanɛ ma kuma bilen Barke Kanɛ ka jugu n'a kɛwale o yɛrɛ bɛ adamadenw wajugu ni hakilima bɛ jateminɛ kɛ tumana min na Barke Kanɛ bɛ don kɛnɛ kɔnɔna na tumana min na jama bɛ ka girin Barke Kanɛ kɔ Barke Kanɛ ye fɛn jumɛn kɛ a ko n bɛ ɲɔngirin furucɛ kɔrɔ ka dugawu ɲini a fɛ avant que n ka taa n sigi n ko n bɛ Ala subhanahu wa taala ta fɔ mɔgɔw ye Barke Kanɛ e jogo yɛrɛ ye wasa kɛ fɔlɔ o la bamananw b'a fɔ u ka kumakan na ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn durula tɛ k'i tɔɔrɔ fila de bɛ duguma ni ko in bɛɛ lajɛlen dalasagobaga ye an fa ɲuman n'o ye tonton Sori Kulubali ye o la ne b'a fɔ cɛw ye a ka kɛ papa Sori ɲɔgɔn ye bilahi cɛ de don n'i y'a sɔrɔ furucɛ ye da la k'i ka furucɛya juru tɛ Ala la o la an b'a fɔ tanti Barke Kanɛ de gagnena furucɛ ɲuman sɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ fa ye bilahi i ka faya juru tɛ Ala la n'i yɛrɛ y'a sɔrɔ jɛɲɔgɔn ye i ka jɛɲɔgɔnya juru tɛ Ala la o la anw Jannatul Firdawsi kalandenw an b'an bolo kɔrɔta an kunna wololen an tɛ jɔrɔ an tɛ ami fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ala min ye anw sɔn nin cɛba in ni musoba in na n'u ma kuma suru yɔrɔ di anw ma an b'u fo o kɛwale la o la san o san an b'o kumakan kelen de fɔ an bɛ kuma majigi dɔɔni ni an ka layidukan kurakuralen ka ɲɛsin ni musoba in ni cɛba in ma ka d'a kan anw ye hɔrɔn de et puis hɔrɔnya ye kan kelen fɔ de n'i ye nɛgɛ ta kanga la n'i y'a bila kanga la nɛgɛ tɛ fosi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ anw de y'a fɔ an b'u kɔ wa u k'a dɔn k'a fɔ saya tɛ anw bɔ kan ɲɛkuntigɛ tɛ anw bɔ kan wa juguya tɛ anw bɔ kan anw b'u kɔ fo yɔrɔ min o la n bɛ kuma ɲɔnkiri kan an ka kɛnɛ parrain fo n'o ye monsieur Jabate Rusikɛ k'an ka kɛnɛ marraine fo n'o ye tanti Ana Ture ka naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo sigi a ye ka Ala barikada o ye anw ka wajibi de ye parce que Alakira alayhi salatu wa salamu duwawu jaabi kelen-kelen dira nabi ɲuman bɛɛ ma bɛɛ y'a ta kɛ mais Alakira ko kisi ni nɛɛma b'a kan k'ale b'a ta bila ka yomari kiyamati jɔ don de kɔnɔ o de la surunali doli Alakira ma a bɛ jɔnniw de surunali don
muminu tɛ koyi a bɛ jurumutɔw de surunna don alakira alayhi salatu wa salamu a ɲiningara ko lahara jɔ don ale bɛ taga larusi numanya fan fɛ mais an fa adama bɛ taa kiniyan fan fɛ kun jumɛn na ale ko maa minnu bɛ taa jahanama na olu de bɛ taa numanya fan fɛ donc ale bɛ taga jɔ yen de pour que k'a mantonw surunali don Mustafa de ye nin bɛɛ kɛ anw ye diɲɛ dara kanu kama anw kun tɛ ala dɔn ni alakira tɛ o de la ne ni n ka kalandenw mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ dɛ Janatul Firidausi mɔgɔw dɛmɛbaga fosi t'an na ni ala tɛ an ka dɔrɔmɛ kelen kelen an b'o de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka mawuludu kɛ an nana bi ka fara silamɛ bɛɛ kan ka ala barikada ni alakira sɔrɔli ye parce que ala a ye alakira d'anw ma anw de ka kisi kama donc Mustafa a sara t'anw bolo o de la an b'a fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammadi tibi kulubi wa dawaiha wa afiyatal abdani wa shifaiha wa nurul absari wa diyaiha wa qutul azwaji wa gadoiha wa ala alihi wa sahabihi wa salim me befo kan furucɛ fo ale men de men ga baaraw la kan ga kalandenw fo kalanden minnu ni olu de bena ka an kuma bɔ yomari kamati jɔ don ni kalanden ninnu kɛra ala fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya men fa fo a Sherif Usman Marani Aidara ye ne kanu ka ne bonya yira diɲɛ na wallahi ne taara Sherifu fɛ yen nɔ Sherifu ye giriman de ta k'a di ne ma ala kulo bɛ ne na k'a fɔ ko malimatu mɛnna ansaru mɔgɔw kun ka fɛn de bɛ yen nɔ bi mais Sherifu ma se ka na a y'a dɔgɔnin kesike de bila ka na nin bɛɛ sirifuw filɛ nin u b'u ka bonya de yira adamadenw na sirifu anw de kan k'a di sirifuw ma mais sirifu kɛrɛnkɛrɛnnenya Sherifu ye kinibolo de ye ni Sherifu ye adamaden ye Sherifu b'i sɔn f'i yɛrɛ dabali bɛ ban donc ne bɛ Aidara fo k'a ɲini ala fɛ sijani kɛnɛ ala k'a di Aidara ma k'a ɲini ne ni n ka kalandenw an bɛ ka wari min bɔ ka nin kɛ n ka sécuritew tobilikɛlaw yarabi an bɛ ala ka don an ni janimɛ cɛ mɔgɔ o mɔgɔ de nana nin kɛnɛ kɔnɔ i kumana i ma kuma i ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ala b'a dɔn ni ne ye o ala k'an bɛɛ sara ala k'an bɛɛ sara kɛ Firidausi ye yarabi an b'a san caman bɛ ala bolo ala k'o mawuludu di an ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ala ka Mali ko suma ala ka Mali b'o janfa kɔnɔ yarabi an ma gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ala subhanahu wa taala ala ka gɛlɛya wuli gɛlɛya ni nɔgɔya de gulonnen bɛ ɲɔgɔn na n'an ye nɔgɔya gɛlɛya ku an bɛ nɔgɔya sɔrɔ donc Mali a bɛna ja fo mɔgɔw bɛna aventure la Mali kɔnɔ yan ala k'o kɛ minnu b'a kɔnɔ ko gɛlɛya in tɛ ban a bɛ ban dɛ ala k'a ban an bɛ bɛɛ fɔ ka caméramanw fo ka ansaru mɔgɔw fo minnu nana fara ne kan ka kɛnɛ labɛn n ka foli bɛ ansaru mɔgɔw ye wallahi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alhamdulilayi alakira alayhi salatu wa salamu a tanna jogo la k'a jogo bɛ komi kuran de kuranɛ danfɛn tɛ ala subhanahu wa taala ka kumakan de don mɔgɔ tɛ bonya kɛ mɔgɔ ye ka tɛmɛ kuranɛ kan kuranɛ ye fɛnba de ala kumakan de don ni mɔgɔ ye kuranɛ d'i ma a ye jama d'i ma ninnu ne kɔni denw wa u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye ni ne hamina diɲɛ fɛn fɛn la ne denw b'a kɛ ne ye ne ka kalanden ninnu wa wallahi u bɛ fɛn kɛ ne ye min ka bon ni nin ye donc ne bɛ dugawu de k'u ye an jɛra yan cogo min na ala ka jɛ in na a b'a fɔ Firidausi kɔnɔ an nana ka hami min to an na ala ka hamiw dilan n bɛ caméramanw fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a Sheikh bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n'o ye ansaru présidente national ye n b'a fo ni kɛnɛ in kɔnɔ Kamate ka dugawu k'i yɛrɛ ye i ni kunu i ni bi n bɛ bɛɛ lajɛlen de fo On dit vraiment Dieu merci. Aujourd'hui, nous sommes au samedi 22 novembre 2025, ici à Daoudabougou. C'est pour célébrer la fête du Mawlud, du prophète, paix et salut sur lui. Vraiment, grâce à lui, l'humanité a eu le jour et l'humanité a eu la paix. Et c'est grâce à ce grand homme que nous, aujourd'hui, on peut respirer et inspirer. Et nous sommes fiers d'être là aujourd'hui, humbles, et pour vraiment célébrer ces grands jours. Et ces jours que nous avons ménagé aucun effort pour la réussite. Et plus précisément, la fête ou la commémoration qui a été organisée par Seyda Malimatou Barke Kane. Vraiment l'une des femmes, une femme battante, qui a tout ménagé pour qu'il puisse quand même passer le message. Quel message? Le message divin. Le message du Créateur. Le message vraiment du Tout-Puissant. À travers qui? À travers le Coran. Et le Coran qui a été légué
par le saint prophète Mohamed, paix et salut sur lui. C'est grâce à lui que nous sommes là vraiment à véhiculer ces messages. Parce que le Coran, qu'on le dit, c'est à travers sa bouche que le Coran a été inscrit par ses adeptes. Et nous sommes fiers aujourd'hui. Quand tu vas voir tout ce bon monde, vraiment, manque vraiment de mots. L'émotion vraiment me dépasse. Vraiment, la soirée, et je peux dire que la manifestation a été à la hauteur de souhait. Et je suis très très content, vraiment par la présence des frères et sœurs, des proches, des voisins, des collaborateurs qui n'ont ménagé aucun effort vraiment pour la réussite vraiment de cet événement. Et moi je remercie Dieu. Quand un homme a dans sa famille des adeptes qui ont prêt vraiment, surtout des dames, qui sont prêts quand même à apprendre le Coran, je pense que ça c'est un salut pour moi. Ça veut dire que vraiment mon chemin est éclairé, mon chemin est déblayé, mon chemin est désherbé. Et je peux dire que grâce à Malmatou, à travers vraiment mes efforts conjugués, nous sommes arrivés à ce point. Et là, je remercie plus particulièrement la famille Chérifoula, à travers leurs symboles, à travers leurs emblèmes, à travers la vitrine de l'humanité qui est Chérif Ousmane Madane Aïdara. C'est grâce à lui que nous avons reçu un de ses enfants dignes qui a honoré vraiment la présence de cette cérémonie, à la personne de Keshke. Mais on ne peut jamais quand même laisser la parole sans autant remercier son frère aîné qui est aujourd'hui l'étendard, le porte-drapeau vraiment de la famille Chérifoula. Si on peut dire que la succession doit se passer comme il se doit, c'est lui qui va venir en recours vraiment pour porter haut vraiment ces flambeaux-là. Et j'en suis fier. Je suis très reconnaissant pour toute personne qui, de près ou de loin, vraiment n'ont ménagé aucun effort vraiment pour la réussite de cet événement. On remercie Dieu, que Dieu nous donne longue vie et la chance quand même d'avoir réalisé et honoré vraiment cet événement grandiose à tout moment et à des années encore plus élevées. Merci beaucoup. C'est l'événement qui a étendu vraiment le monde entier. Vraiment, vous avez vraiment des traces indélébiles qui a marqué l'histoire de l'humanité au sein de l'islam et qui a grandi la famille Chérifoula. Merci beaucoup et je vous remercie une fois de plus. Je remercie vraiment ce beau public qui sont là vraiment en tenue blanche. Et là vraiment j'en suis fier et je remercie tout le monde incessamment. Et je ne laisserai pas le micro sans quand même revenir vraiment à la grande dame qui est Malmatou, grâce à qui vraiment l'idée est en train d'être émergée et donner vraiment une image claire qui donne une jalousie positive vraiment à des bonnes dames. Je vous remercie infiniment. An baden Chérifula TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o y'aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Chérifula TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin kun y'an ye Dawuda Bugu kalanbulon min n'ale bɛ wele Jannatul Firdaus n'ale Malimatu ye Seydan Barke Kane laadala san o san a bɛ mawuludu belebeleba min ɲɛnamaya nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kuranɛ minnu kalanna Ala k'a minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya mawuludu ya musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila an nɔ la hali bi kalanbulon Jannatul Firdausu Ala k'a sinsin k'a jamakulu caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala ko don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna ma jan ni nɔkantugu an bɛn'o yira u la wagati nataw la Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ